Bravo, mamacita. Chéri, ¿para qué? Eso no hagan en ese día. Que domine, que lado, que ya era aquí. Ese día será ninde. Añena, eniche. Mais, Emmané étonné. Ne sigile ne ni e ka parla. Ni ne étonné a critique là. Mali critique là. Parce que c'est qui ba maman si ta inti domi. Ama mama si ta ncha fara so. Auto moyi ni ngalle ke c'est qui ba ti to man domina. Atumemi ya cha fara blona la. Aye mama si ta nchi. Ama cha fara so. Amachi au kan ningali kuma nga kefene komi te bi ko san kala san flako bi mama sitambe oda sisoro ka wuli ka beta siriki magusa au ya soutenu fanga baula ya utake me mama sita ite dugutiki de mo ki da ka sunore ai sebe juju yebi sebe avocat yebi sebe mali police munu ye siriki mine awo sebe sebuye ka siriki do kasola we san fe kele me imiri de imiri nini ko bala mabane police tabe se ya ba juju tabe ba avocat tabe ba na kadi ye siriki do kasoere la baso ala ya da kama wali judo na kasola siriki mausa no lue shigina maula do na kasola siriki mausa no lue ma siriki wal jubonzoni ala ninda abola ma nyene ma ile kumangake me ta dugutiki dembo wakati dare ni klala na avion ta dugumi jaikata me iti daka suno wete ai eka sunogo banai iti se ka sunogo ya ke jeli mumla ite sunogo ete daka sunogo tugu ete sunogo tugu bana ai polisu to yora juju to ye kolondo se temi duye ibeni se iti classe nina ndogo ani mo ngwa ko nte gansa ine I soutenu nero no te ebe avogata wari bomi bo bomi daraka siriki isura pana siriki iso sara siriki ebe avogata wari bomi oui blala de ma be jolu la ni parce que y affiché itaka toy ala taille juju ka présent ala ni avocat ka fama fanga be ala de la ni beba kake dane be kola hanu ya do kasola ka dati foye damola bise ala bolo me ala tateba bise be fama we amine me mama sita ite ibide ete sunogo blele to koro ni bai ete sunogo anti bu anti neni ante marfata me ete sunogo obana ete sunogo Malien betere munu make ay valeur do warti sula sa ne ma duguye kwa dugumi yaka jelila ka artiste bafie ka tema jamana ina malika nini nde malikura damine akai ko juru malikura damine ko tenia c'est très bien ni ko nu kai awo aw yere pardon aw ni ala ni kirache siriki manga nyangi ni deni ngani kola aya nyangi no ni malikura tabulu kai très bien anyala mama sita iniche ala kabesa itarike matoi ala tai tida ta do ine ka konere ko kibi da kanti bugo antitane fanga la foi me kebe da rete sunogo ene ta do ine ga koro la bai ni malien ma asidia da bla mo godore
betere de sabo be mali kono ya na do ma asidia dabla au mali yon to be dugu dola au do ma saro por la mais o ka artiste ya ula se siriki kanga ka ko fierté de mais adresse ko so artiste ni jelula au chama yeni ni Facebook ni WhatsApp kane yo yayi do yi kan suma kasaira mais munu maira mune be siriki mun kaula munu yaira uni je munu maira siriki mun ka